Bisimila Hôtel Lafia la. Niko Hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfiri dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la filɛbaw ni an lamɛnbaw ka hakɛto ba ɲini aw fɛ bi sibiridonya in na n'o o ye mɛ kalo tile 10 ye san 2025 an kun bɛ yɛrɛko la an kun bɛ fako la fala ye sɔgɔmada in na k'a bɛ dugu jɛra an bɛ Bamakɔkura min y'an ka cɛkɔrɔba ye ale ka somayɛlɛmali hukumu kɔnɔna na san 69 an taara joli di kɛ bi fala an y'an joli di ye on s'en donne nka an kɔrɔkɛ de tɛ se ka joli di olu ye jabɛti tɔw ye olu sen on s'en enlevé Mamadu Konate ale ka somayɛlɛmali san 69 o bɛ bɛn sini ma mɛ kalo tile 11 san 1956 san fala ye ale kɔni somayɛlɛma la k'a si to san 69 na ɲinan fana ye a ka somayɛlɛmali fana san 69 ye o hukumu kɔnɔna na sa dudenw
cɛkɔrɔba yɛrɛ kanubaw ka taa se a lafasabaw ma Fala ye an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ duba da la Bamakɔkura joli di o kɛnɛ de tun bɛ yen n'Ala sɔnna ma min ye baara min kɛra ye Nfamara Berete ale ye kuma di professeur Dulayi Konate ma n'o ye kalanfa ye ale dɔ fɔ an ye Mamadu Konate kan an n'o sɔrɔ kuma in kɔnɔna na Fala ye Musa Konate kɔrɔkɛkɔrɔba n'ale yɛrɛ lagare ye an na kuma di ale fana ma bi tilegan in na maaw ka se ka faamuyali kɛ an ka bi tilegan in na babu fanba an bɛ taa kɔngani bi Sibi mara la avril kalo salen tile 27 olu ka laadala ɲɛnajɛ dɔ kɛ laadala ɲɛnajɛ min senfɛ min ye u ka dugu yɛrɛ degun min b'u kan u y'u da don olu la an b'o kɛnɛ kan e tun bɛ yen ne tun bɛ yen Keba tun bɛ yen an na tila k'o da maaw tulo kan Fala nin y'an donkan ye bi tilegan in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'u sɔgɔlen to jaani na ni Ala sɔnna ma kibaruya sanumanw u na olu sɔrɔ ka tila ka min ye an ye waleya fila min fɔ nin ye ka tila k'an da don o la. Ayiwa Fala ye kunun ko an bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ sa Bamakɔ kɔni kun sumana kunun bɛɛ lajɛlen b'a kalama sa k'a fɔ wulikajɔ dɔw tun bɛ sen na nka Fala ye tilegan in na an bɛ min fɔ an k'an jija bɛnni min b'an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an k'o sinsin an ka ko to ɲɔgɔn ta la fɛn o fɛn n'an b'o kɛ an k'a kɛ ɲɔgɔn ka kuma la an ka sigi an ka hakilila sɔn jamana in Fala ye jamana in politiki fɛɛrɛ jamana in politiki baarakɛcogo o yɛrɛ de ye coup d'État ye a fɔ ko ye Fala ye e fanga sigi fanga bolofara bɛɛ bɛ Bamakɔ yan de foyi tɛ Togoda la 100 mana di Mali ma 80 bɛ dun Bamakɔ yan de 20 yɛrɛ fana dugudenw ka taa k'o sɔrɔ dɔw bɛ da o kan ka taa dɔ dun o la fana Fala ye san tan o san tan coup d'État b'anw fɛ yan jamana jumɛn bɛ se ka jɔ o la anw kelen tɛ jamana ye diɲɛ dugukolo kan k'an tɛ se ka ɲɛsuma k'an tɛ se ka lafiya k'an tɛ se ka sigi ka fɔ politiko kuma min yɛrɛ filɛ sen na nin ye Fala ye u bɛ ka kuma caman fɔ an b'a ɲini bɛɛ fɛ u k'an ka tariku kalan bi ko ma politiki bila Mali la dɛ an taara cɛkɔrɔba min ka kuma na bi n'o ye Mamadu Konate ye Fala ye politiki mɔgɔ de tun don koyi nka politiki kɔrɔ tɛ ko malangoloya dɛ politiki kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ min tɛ Fala ye ale ani maa min bɛ taa kalata la o b'a ka du kɔnɔ o bɛ si yen o bɛ tilen yen o bɛ fɛn bɛɛ kɛ yen o bɛ dumuni kɛ yen nka o bɛɛ la o taara kala ta ɲɔgɔn kama nka a m'u ka balimaya tiɲɛ a m'u ka sinjiya tiɲɛ a m'u ka foyi tiɲɛ a m'u ka teriya tiɲɛ a m'u ka jatigiya tiɲɛ n'o ye Filidabo Sisoko ye Bamakɔkaw tulo bɛ an na Fala ye o Mamadu Konate kelen waati min na olu bɛ politiki daminɛ Fala ye ne ko k'i bɛ jɔyɔrɔ ɲini dɔrɔn k'a fɔ ko ne Fala ye bɛ fɛ ka kɛ maire ye o ye tun ye e sen bɔlen ye ko bɛɛ la Bamakɔ kelen in kɔnɔ yan a ka kɛ sisan yɔrɔ ni maire sigi sera a m'an fara ɲɔgɔn kan kasa ni bɛ maa mun na an bɛ taa n k'olu de bɛ k'an ka maire nin bɛ k'an ka nin ye nin bɛ k'an ka nin ye Fala ye e yɛrɛ tuma na bu i yɛrɛ la ka ban k'a fɔ ko e bɛ nin jɔyɔrɔ in fɛ o tun ye e sen bɔlen o la pewu o kɛra Bamakɔ kelen in kɔnɔ yan minnu b'a la k'u nana ni multipartisme ye Fala ye u ka taa Mali tariku kalan 1946 parti politique 3 de tun bɛ Mali kɔnɔ yan bloc tun bɛ yen o ye Konate ka parti ye PSP tun bɛ yen ale ni PDS tun bɛ yen nin parti 3 bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan reconnu par l'administration coloniale tubabu minnu tun b'an fɛ yan u ye nin parti 3 lakodɔn multipartisme kɔrɔ Fala ye nka bi a bɛ ka fɔ kuma dɔ la fɛn dɔw yɛrɛ bɛ fɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka kun jumɛn na a bɛ fɔ ne tɛ ka se ka min faamuya anw yɛrɛ tɛ se ka sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ o de ye ne yɛrɛ dabali ban wa n'i ye fɛn o fɛn jate minɛ i bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ don kɔfɛ fɔlɔ politiki tun tɛ se ka kɛ mɔgɔ lankolon ka tɔn o Fala i b'a dɔn mɔgɔ tun bɛ kɛ ekɔli karamɔgɔ ye cogo di fɔlɔ maa minnu kalannen don ni bɛɛ ye olu de tun bɛ kɛ ekɔli karamɔgɔ ye mɛ bi jɔn ye ekɔli karamɔgɔ ye maa min mana dɛsɛ ka komi a ma ɲɛ sɔrɔ ko la a taa n'a ye a ka taa IFM kan a ka kɛ ekɔli karamɔgɔ ye nka fɔlɔ maire olu de tun bɛ ta minnu ye ŋanaw ye olu de tun bɛ kɛ ekɔli karamɔgɔ ye
wa Konate kun ye ŋanaw ka ŋana ye wa min ye mɛtiri ɲɛnamaw ka mɛtiri ɲɛnama de fana tun ye a ye ka sababu kɛ mun ye Fala ye école karamɔgɔ kun mana kɛ kaɲɛkɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ u kun bɛ n'a ye a fɛ yen Mamadu Konate la école rurale la ale tun b'o bilasira anw ka bɔ ninnu bɛɛ la ka mara taabolo ye ka adamadenya taabolo ye ka maanifinya kɛcogo ye wa Konate ale tun tɛ syndicaliste ni politique mɔgɔ ni école karamɔgɔ dɔrɔn tɛ dɛ Fala ye n'i tun y'a tɔgɔ fɔ Bamakɔ ka ban a bɛ komi n'i ko sisan ko jama ɲɛjɔyɔrɔ a bɛ komi n'i ko jama jigi a bɛ komi n'i ko jama nidanyɔrɔ a bɛ komi n'i ko jamanadenw yɛrɛ b'u yɛrɛ ye maa min na a ka waleyaw la a n'a ka kɔcogo la a n'a ka fɔcogo n'a ka kow kɛcogo la Fala ye an bɛ mun ɲini bi ko ka maa sɔrɔ an bɛ se ka an ɲɛmada maa min ma k'o ladege a b'a fɔ mun ma ko référence leader ko problème Fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen anw ye nin bɛɛ de fili kɔfɛ Mamadu Konate Fala ye maaw tɛ kelen ye dɛ kana politique kɛ ko tiɲɛnen k'a nɛgɛ bɔ maaw la ka politique yɛrɛ an yɛrɛ ka démocratie ta k'a bɛɛ bɛn politique ko ma an yɛrɛ don dɛ kunun ko n bɛ k'o de fɔ yan n ko fɛn o fɛn n'i bɛ don a la a ɲini k'a dɔn fɔlɔ mun don fɛn o fɛn n'a bɛna na kɛ a ɲini k'a dɔn mun don nin waati laban in na an bɛ ka maa minnu kumakan mɛn nka n tɛ politique mɔgɔw dɔrɔn ma dɛ hali mɔgɔ wɛrɛw tɔnjɛkuluw b'a la jamanadenw ka tɔnjɛkuluw b'a la u bɛ ka kuma minnu fɔ ani u bɛ ka fɛn minnu lakali u k'u miiri k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye kelen ye fɔlɔ u k'u miiri k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ jamana kunna bi u ta tɛ Mali ye tɛmɛsennaw don don dɔ la a bɛ fɔ k'u tun bɛ yan sɔgɔmada in na mun fɔra an ye Konate ka ko la Fala ye parti RDA n'i kɔni ko RDA ko Konate sabula kabi Konate soma yɛlɛmana RDA ma président ta tuguni dɛ président parti jɔyɔrɔ parti la ale n'o taara ɲɔgɔn fɛ de ISRDA kɛra secrétaire général poste dɔrɔn de bɛ yen u y'o kɛ bonya ye ale kama a banalen u taara ka taa lajɛ Fala a b'a ka bana dilan ka waati min i b'a dɔn a ye min fɔ RDA mɔgɔw ye a ko ale bi taa olu minnu filɛ nin olu bɛ taa fɛn min tɛ taa o ye jamana u k'o dilan ka ɲɛ u k'u hakili to jamana na sɔgɔmada in na an bɛ nin fɔ k'a yira an ka maaw la k'an bɛ ko minnu na an k'u ɲini k'u ɲɛdɔn fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan an k'u ɲini k'u ɲɛdɔn an bɛ taa Bamakɔ kura min ye professeur Dula ye an ka monsieur ale tun bɛ yen a bɛ min dɔn Konate la n'a ye min mɛn Konate la Fala ye ka fara anw taw kan ani an yɛrɛ ye min mɛn kan an ka Dula ye Konate an k'ale lamɛn sɔgɔmada in na Bamakɔ kura Mamadu Konate ka somayɛlɛmani san 69 kɛnɛ kan min ye Dula ye ale ye min fɔ jolidi la jolidi fanfɛla yanni jolidi ka daminɛ an k'o lamɛn. An y'a k'a fɔ komi jeliko a bɛ mɔgɔ caman na mɔgɔ caman bɛ fatu ka d'a kan jeli tɛ sɔrɔ an ko n'an bɛ denmisɛnninw lajɛ bɛɛ ka na kin kɔnɔ ani yɔrɔ wɛrɛ ka jeli ta k'a di languesan mɔgɔw ma jeli ta ko dennin tɛ a bɛ mɔgɔ caman kisi saya ma an miiri taara o de bila senna aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jama bɔra a y'a yira k'a fɔ an ka miiriya la an ma fili an bɛna continuer ka ni ɲɔgɔn organiser walasa an balimaw caman bɛ se ka kisi a kɛra denyɛrɛnin ye o a kɛra civil ye o a kɛra soldasi ye o bɛɛ de mɔgɔ caman besoin bɛ jeli la u bɛ fatu ka d'a kan jeli tɛ sɔrɔ o de y'a to an y'an sinsin jeli ta in kan bi an bɛ a laɲini k'a fɔ sanni san wɛrɛ cɛ an ka se ka nin événement wɛrɛ kɛ walasa a nafa kosɔn pour que an bɛ se ka an jamanadenw an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que n'i ye jeli di walasa ka dɔw kisi saya ma u bɛ kelenya yira an ka dugawu ye kelenya ka sabati an ka jamana kɔnɔ
o de y'a to fana an b'a fɛ denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen k'a bila u hakili la Mamadu Konate kɛra a ye tɔgɔ sɔrɔ a y'a sɔrɔ gansan a y'a sɔrɔ ni kɛwalew de ye kɛwalew a caman bɛ yen an b'a fɛ bɛɛ k'i hakili to a la o y'anw ka association laɲini ye donc an b'aw fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo parce que n'i y'a ye aw bɛ yan aw nana fu ka na anw dɛmɛ baara la ka jaw ta pour que a bɛ se ka cari maliden tɔw bɛ se k'a ye cogo min walasa a ka k'u fana ma misali ye bɛɛ k'a dɔn bi ta in a dabɔra ka jeli ta walasa banabaatɔw ka se ka furakɛ n'a ye. N'i ko ka kuma Mamadu Konate. Ayiwa Musa Kɔna Dula in ye nin tun ye Musa Konate ale ka laseli ka kɛ ni jolidi conférence bannen kɔfɛ Famara ye micro jɔ ale la ale yɛrɛ de kɛnɛ in association Mamadu Konate a ɲɛmaaya b'ale de bolo ale de fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa nin kɛnɛ ɲɔgɔnna ka se ka sigi Bamakɔkura denmisɛnninw u caman bɔra ka taa joli di n'o ye Bamakɔkura kin AS Bamakɔkura mɔgɔw Zaki n'a ka mɔgɔw Donald ninnu u ye joli di kɛ COB dulatitɔ i b'a dɔn o ye Musa ka tɔn ye olu fana tun b'a kɛnɛ kan ye sisan an ka jɛ ka Dulayi Konate lamɛn professeur ale ye min fɔ Mamadu Konate kan. N'i ko ka kuma Mamadu Konate kan ka nɔgɔ a ka gɛlɛn parce que maaba min don n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ kelen tɔgɔ caman de don parce que a lakodɔnna politique la a lakodɔnna syndicalisme na a waati la tubabu tile laban tuma na olu fila tun dulonlen bɛ ɲɔgɔn na syndicalisme ani politique mais yan'a nin bɛɛ ka kɛ a lakodɔnlen dɔ école karamɔgɔya la école karamɔgɔ ŋana tun don école min tɔgɔ dalen filɛ a la Mamadu Konate a y'a seko bɛɛ dama yira o école in na o école in tun bɛ école karamɔgɔw de former hali ni école karamɔgɔ min tun ye gɛlɛya sɔrɔ u tun b'a bila ka na Mamadu Konate de fɛ kuma bɛ ko école rurale donc n'i ye Mamadu Konate ko i b'a fɔ n'i ma école karamɔgɔya fɔ i b'a jɛ école karamɔgɔ de fɔlɔ politique ka sɔrɔ ka na fara o kan mais politique min ko don o ni bi ta ka jan ɲɔgɔn na parce que a waati la n'i bɛ politique kɛ f'i ka kɛ laadi ye fɔlɔ je crois que an bɛ Bamakɔkura maakɔrɔba fan fɛn tulo b'an kan na anw ye denmisɛnnin ye a ma k'an ɲɛna mais Mamadu Konate bannen Bamakɔ bɛɛ bɔra kalama jamana bɛɛ bɔra kalama bɛɛ y'a dɔn maaba banna parce que makoɲɛna de don mɔgɔ jigitugula de don n tɛ jeli ye dɛ mais an ye min dɔn a la n bɛ k'o de fɔ aw ye an bɛ se ka min ta a kɔ min yɛrɛ bolo bi o ye y'a dɔn aw ko patriotisme fasodenɲumanya o ko min filɛ nin ye a dan tɛ k'a kuma fɔ dɛ fasodenɲumanya ça veut dire n'i ko k'a fɔ cogo dɔ la bɛɛ bolo je crois que marakaw fana b'a fɔ ko dɔ ma ko wageya jumɛn ye a dɔw la hali ni fɛn dɔw ka kan mɛ i bɛ ja a kɔ mun kama i danbe i faso danbe i bɛ ja a kɔ k'i bila a sanfɛ a ma nɔgɔ dɛ donc fasoden ɲumanya in n'i ko fasoden ɲuman n'i ko Mamadu Konate je crois que i y'a bɛɛ fɔ donc e ye ne ɲininka an bɛ se ka mun tɔmɔ a nɔfɛ je pense que o yɔrɔ in fasoden ɲumanya ka faso bila fɛn bɛɛ sanfɛ n y'o de fɔ sisan tubabukan na n'a banna a dalen Paris a ka parti mɔgɔw taara bɔ a ye tellement Mamadu Konate jɔyɔrɔ tun ka bon u bɛ k'u lamakasi dɔw ko e kɔfɛ an bɛ mun kɛ est-ce que e bɛ yɛrɛ na se ka fɛn kɛ e kɔfɛ a ko an bɛɛ bɛ sa danfɛn i bɛ da fɛn kelen min bɛ yen n'a tɛ ban o ye faso de ye aw y'aw janto faso la a ye nin de f'u ye a ka kuma laban kɛra nin fɛn bɛɛ bɛ ban an bɛɛ bɛ sa fɛn kelen min bɛ yen n'a tɛ sa o ye faso de ye a y'aw janto Mali la dɛ mɔgɔ min y'o kumakan fɔ o kumakan ka lase aw ma han voilà
Je pense que encore ils serions kabara yodi. Ni kuma sugu, ni kuma manga sa. Ne be sa, ambebe sa, mais fin kele mite sa o yanga fasere. Bon ni beka anga son akli la. Ale de kada fili dabo jatige ya. Wa ale de fili dabo ko fo Bamako mabaw yana ka député ya. Una na minga kana fo kale ka ke député. Mo mi tundu horo mi tundu aglela ma ko sebe. C'est pour dire que ni be politique là. Politique ka fo ko ni mi njamba kale. C'est avec à comme ni politique ni horo nya manga ta ni mo fe. Politique ni kantigi ya manga ni mo fe. Mo do konate ya ira kene kan ka fo amano ko de pour ka se ka ke député chef la amano ko de. Parce que teria mi tumbe ani mo do konate ja. Do sur la kata pour ce ko fo ka madu konate fili dabo akaso. Ko ka labo akaso akadinange amake. Akonu madame Nabide. Effectivement au clair. Aller de fili dabo lira. Bon ko ko yero la ya. Ka fo ni bese ka terrain. Mais bolo tabaka na nyeshi alere makafo ambe e de fait. Ko ko lembe fa ko do. Abaro indépendance italien on dem salama o karan yana abado ko député ya na nyona ni tu kamba no fe ise me wala ni bolo ko ta kibika ni e ko ne be kai e tu me wala o karan yana on go damnena mo de bi subandi ma ko re juma maninga ko kuma de kibi reflemi itoe mo to yi kemi yode mo de be e donc ateme yere je vois que au fana majigili rondo il faut am bi mako ka fa o dum sanu ka fa ibi yere la je dole la yere bolo yemi itoe ko mo yi kemi yode o de la wati la ne e reconnaissance ka green ka fa ne be kai e be wala donc enkat o yang tabulo trode mo manga mo de bi donc ateme yere ka voilà donc ma de ko na te tuni bede mais même ko ne faut ka a galea n'a ka bara bedamne no na école karamoya aya do dala aya yara ka fa parce que bara bebe dabele ambe kuma fanfana ne école manye a to be ka gale l'adria fana na mbe ko felen fois là puisque akoka amala ko de malon rek moi de connaître de kera France assemblée de wati la farafun tombe élu député kata assemblée nationale la France ya soro yere tamana moi de connaître solo de kera farafien kaka France assemblée nationale président vice-président farafin clean de akanye te bo farafina o yantiede mais farafin ka bo farafina moi de connaître solo de kera France assemblée nationale vice-président. Alors, on t'a donné de voilà. Ouais. Comme quoi, on a allé fatuler qu'on fait président Bora et Peu. RDA est président à Boy. Mais comme n'a l'air à faire, oui, on m'a présenté désigné encore ma présidente, on m'a blé là. Ben secrétaire général de. Voilà. Au Bougnay. Quand il y a qu'à faire me placer mina, à me dire mina. À comment dire moi qu'à faire mina là. On a bi aller donner des tarots la mouro qui t'a donné à nous d'or. Bon, au Bolamina d'abord au Bola aller d'abord aller bana sur l'indépendance mata à bana 56 indépendante à 60 je ko be ala de wala tiga ambe green fanfana ni ala mami la tiga indépendance mata nyana donc indépendance mata woro ni ak déjà mo ko chama be mbolo ke ta de nous mo ba ese ma chama ka ke comme ni gele de tomber ani mbolo non oye mo ka fin nous ni indépendance tontara anyana voilà je pense que côte be ke tu wala de cette indépendance mata anyana parce que la ma au de agresser là parce que c'est aller bana 56 indépendant dans la 60 donc moi je comme le benin bolo c'est pour dire que ni jamana ta
i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ comme sɛrɛw de an b'a fɔ olu de ma ikɔnu o mɔgɔw olu kan ka dɔn denmisɛnninw fɛ u kan ka dɔn bɛɛ fɛ parce que n'i y'a mɛn diɲɛ ko o ko mɔgɔ dɔ de b'a représenter an b'a fɔ o de ma emblème Madu Konate ne bolo o mɔgɔ a b'o mɔgɔw la mɔgɔ min n'a tɔgɔ fɔra n'i ko Madu Konate denmisɛnninw o de y'a to hymne tun dilanla a tɔgɔ la o pionniers bɛɛ tun b'o chanter an fa Madu Konate an bɛ sa Mali nɔfɛ hali n'an k'an ka joli de di an bɛ sa jamana n'o mɔgɔw tɛ an b'a fɔ o de ma modèle a ma nɔgɔn je pense que histoire ka baara fana ye o de ye ka mɔgɔw yira denmisɛnninw na u bɛ se ka mun nɔ minɛ minnu bɛ se ka k'u bolo mɔgɔ ye u bɛ kan ka mɔgɔ min ladege ça c'est très important parce que an mako bɛ min na bi fo denmisɛnninw de ka se ka mɔgɔw sɔrɔ ka fɔ an b'a kɛ ni tigi ta cogoya la n'o tɛ yɔrɔ a ma nɔgɔn voilà je crois que Madu Konate surtout bi in na an faso bɛ cogoya min na bi je pense que ni denmisɛnninw ye ale n'a ɲɔgɔnnaw dɔn a ka ca Ala fɛ u b'a dɔn k'a fɔ jamana in tun jamanakan tɛ voilà je pense que o de y'ale bolo bi a jɔyɔrɔba ye et puis ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan parce que Madu Konate tun ye mɔgɔ min ale tun bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan c'est vrai RDA mɔgɔ tun don mais a tun m'a dan dɔrɔn k'a fɔ a bɛ baara k'a ka parti dɔn bɛɛ b'o dɔn voilà hali ni a tɛmɛ ka kɛ bɛɛ wa ni gɛlɛya nana wa hali Bamakɔ kɔrɔ yan je crois que maakɔrɔba mun bɛ yan n'u tulo bɛ n na hali Bamakɔ kɔrɔ yan ni kɛlɛw tun wulila yan a tun bɛ b'a ka so yan politique mɔgɔ yɛrɛ jɔyɔrɔ tun y'o de ye mako ɲɛna i bɛ mɔgɔw mako dilan ça c'est extrêmement important n'o politique ye jumɛn ye fɛɛrɛ ka mɔgɔw mako dilan ka se ka kɛ mɔgɔw jigi ye a ka kɛ tiɲɛ kan ka kɛ mɔgɔw jigi ye o kɔrɔ tɛ ko i ka sɔn non kana ka mɔgɔw kɔnti aw tɛ laban o mais ka kɛ mɔgɔw jigi ye ka kɛ ladiri ye mɔgɔ ka se ka kɔnti kan je pense que mɔgɔ b'o de nɔfɛ o fala ye maa caman sɔgɔlen don an na bi tilegan in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'u singare an b'ale fo a ko Konate ninnu de tun ye maliyɛn d'origine ye kuru n'an ka waati maliyɛnw kɔni ni Konate ninnu wulila k'anw sɔrɔ yan fala ye u b'u da u nɔ na u b'u da u nɔ na dɛ an bɛ taa kɔnkanikaw fɛ yen kɔnkani ale ye dugu ye dugu min bɛ Sibi cercle kɔnɔna na avril kalo tile 27 kari dɔ tun don u ye u ka dugu laadala san sarakabɔ kɛnɛ de sigi san sarakabɔ in kɛnɛ kan a kɛra dugu minnu bɛ yen n'olu b'u kɛrɛfɛ olu caman nana yaasa ka se ka kuma ta hakilina minnu bɛ yen samiya donda in na ani degun minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ cogo min kɔnkanikaw sago ye min ye basigi ni lafiya ka don u n'u sigiɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ u ka dugukoloko kuma min fana bɛ yen bi n'o bɛ kiiri bunakun kan ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min yaasa u bɛ se ka sɛnɛ kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Mamadu Keyita ale si bɛ san 90 na ale ye kɔnkani dugutigi ye a y'an bisimila cogo min an ka jɛ an ka o lamɛn. Anise Ala ka i sara jɔn sarabaga Ala le i n'o tɔɲa fɔ i n'a kalon tigɛ Ala de b'a bɛɛ seereya ani ce ani baraji ne bɛ furakɛyɔrɔ yan ne tɔgɔ Madu Keyita bi san 90 i y'a mɛn ni kumana tiɲɛrɔ ni yan tɛ dugukolo ko kuma nin kan min b'a lɔn yan ninnu tɛmaya ne kelen ne b'a dɔn a ɲinini cogo min a ɲinini kan sigi tɔn fa i tɛma a ye bɔra ye ko a ye bɛna sɛnɛkɛyɔrɔ ɲini an fɛ a ye majɛ dɛ an fa i ko i sabari ne kɔrɔkɛ bɛ so o lon dugutigi kalifa bɛɛ yen fakɛnɛya dugu tɛ kunna a ye ko bɔ i b'i sabari an ba bɛn an mana bɛn kan min ma an b'o fɔ n'a nana k'a bɛna sɛnɛkɛyɔrɔ ɲini bɛɛ dabalo ɲini yɔrɔ le don a ye bɛɛ y'an sɛnɛ mɛ i ta to yan dɛ a ye kana yiri turu i y'a faamu mɛ a ye sigi tɔɔrɔ min na yan yɔrɔ jugu de ye dɛ sa bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan banba bɛ yan o kɔ tɔgɔ le nin ko bamakɔ i n'a faamu
ne ni n fa le bilale k'an ka taa kɔ yɔrɔ yira i la an wale ɲɔgɔn fɛ kɔ yɔrɔ yira i la bon kɔ nin a b'an ni ɲɔgɔn tɛ banba b'a la maɲan b'a la fɛn bɛɛ b'a la ayi ko ayiwa o fira i bolo o fira i bolo cogo di k'an bɛ pɔnbili an ni ɲɔgɔn tɛ ne tɛ pɔnbili la dɛ nin mana kɛ n'a la an bɛ jigin ji dɔ ka taa fan dɔ fɛ bon sisan yɔrɔ dira i ma o kan na jɔn na yɔrɔ ɲini kunfɛ ko de ye yɔrɔ ɲini kunfɛ ko Keyita de ye yɔrɔ ɲini o tuma kɔrɔkɛ bɛ kɔfɛ kɔrɔkɛ nalen sisan an y'a manden sigi min ka kɔrɔ i b'o kɛ ɲɛmɔgɔ de kɔrɔ hali ni tigi t'a la i b'o kɛ ɲɛmɔgɔ de kɔrɔ o tɔgɔ ko Solomani o Solomani nalen a bɔlen torofura dɔ de ka na yan ka na sigi la yan e bɔlen torofura dɔ ka na yan i dogo bɛ yan an kɔni na yɔrɔ di kunfɛ ko ma ani Yamudu Keyita o ye denkɛ fɔlɔ ye yɔrɔ dila i ma o le kan na a ye yɔrɔ sɛnɛ k'a bila ka taa torofura dɔ tuguni san 50 a ye kurula k'a bɛna a yɔrɔ nin kama an y'a mɔgɔ ko o kɔni kuma t'a la bilen yirituru ko fɔla e kana yirituru dɛ a ye fayi minnu n'a sɛnɛ u ma yirituru a ye fana kana yirituru dɛ k'a tɛ yirituru an tolen mun kalama sigi kɔnɔ yan ni y'a laban sigi nin kɔnɔ yan a wuli sa ka hectare 80 feere an ka dugukolo la a ye min sara an na hectare 80 ka yiri fana turu an bɔl'o kalama ko a ye foro dɔ kɛ yiri b'a la dugukolo fana feereli o fana b'a la hectare 80 an ko an ma fara nin ma dɛ a ye taa yan di a ye taa Mansuru yan na k'e de taa yan de k'e m'a ɲini mɔgɔ fɛ a ye m'a ɲini mɔgɔ fɛ ko hali kini mana sigi n'i m'a ɲini mɔgɔ fɛ e bɛ se k'a dɛmɛ tɛ k'a dɛmɛ dɛ wa y'an y'a dugukolo to an ye na i tɛ sanni ko kan ne y'i den o ye den wolo la i fana den bɛ den wolo i fana taa den bɛ den wolo dugukolo feerela ye jamana jugu de ye ne kɔni tɛ dugukolo feerela fɛ bɛɛ an ta fɛ sini an kolen ka ay kana sisan k'an bɔ ɲɔgɔn na parce que fɛn fɛn nale a si ma kan bɛrɛma fɔ an ye bon i do ko kan ne kana sɛnɛ o san wolonwula le na an tɛ se ka sɛnɛ kɛ dugukolo kan an sigilen faama kumakan ma kɔnɔ na kumakan tɛ ka fɔ faama fɛ o le n'a to sisan i k'a fɔ ko a k'i hakili munumunu hakilitigi ɲuman minnu mana an dɛmɛ ala ka bonya kɔnɔ an ba dunbɛ o kan mɔgɔ min ka jugu an to fɛ dɛ an tɛ kɛlɛ fɛ bɛɛ an t'a fɛ sini mais ninnu ye kɛlɛ fɛ la i sigilen kɛlɛ kan k'ale ye mɔgɔ 5000 ye ko ne do ye mɔgɔ 3000 ye ayi m'a lɔgɔn ko mɔgɔ 300 sele mɔgɔ 100 in na an sigilen faama in ma kɔnɔ de la ni a ye kuma dɛ i fɛ ko ma an y'o le fɛ an t'a fɛ kumakan jugu ka bɔ an da ka i nani mais nani si tɛ ne ma min fɔ an ye nana i b'o miiriya jugu tigi bi an sabu an yɛrɛ siya nin bloqué mais an tɛ sɔn o ma dɛ an sigilen faama in ma kɔnɔ na ni faama sera ka an bɔ ɲɔgɔn na hɛrɛ dɔ na ye o le fɛ an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ foyi fɛ an ye bonya le fɛ a ka bonya ba la a kuma min ka da ye a y'o fɔ faama ye ka i kana an bɔ ɲɔgɔn na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kan tan a b'a fɔ ko faama t'a ɲɛ jamana kan dɛ faama y'a ɲɛ jamana kan faama ɲuman gansan seereya ɲuman gansan bɛ Mali kɔnɔ an sigilen o seereya ɲuman gansan de ma kɔnɔ na an tɛ kɛlɛ ma kɔnɔ na an tɛ foyi ma kɔnɔ na mais n'a gwada i ma n'i tɛna ten i bɛ wuli ka dɔɔnin kɛ dɛ ala sago a ye bonya kuma min bɛ ne fɛ k'a ye bonya a la k'a fɔ a ɲɛna o de ye nin ye hakɛto b'a kɛ salamahoro nin baara min ni o kɛra karido avril kalo tile 27 kɔngani dugu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni nana sa ka na hakilila fɔ min ye san 50 dugukoloko kuma min tun bɛ yen ka na se taari 80 min bɛ yen bi n'o bɛ nin kana tɔnɔmada ni dugu wɛrɛ minnu b'u kɛrɛfɛ n'olu bɛ ka o jɔli kɛ bi kuma tɛ u yɛrɛ ye dugu minnu fɔ a ko la san 7 kɛlɛ in a kɔni bɛ ka taa ni ka segin ka na degun caman yera baara in senfɛ Masama Keyita ale ye dugutigi ka dangan ye a ye min fɔ kɛlɛ in kun kan an ka jɛ k'o lamɛn ani degun min b'u ka bi u ka dugu kɔnɔna na. Tɔgɔ ye Masama Keyita ne ye dugutigi ye n'ale bɔra ne bɛ dugu kunna quoi parce que sigilen don Bamakɔ
fɛn fɛn dugu ka laadɛ fɛn fɛn a bɛɛ bɛ kɛ ne de sen kan basi ma t'a la a ye min fɔ o de don n'i y'a ye commune filɛ faama filɛ bɛɛ da don ni kuma nɔ an yɛrɛ dɛsɛlen ɲɔgɔn na yan quoi ne yɛrɛ bɛ ne ye siɲɛ 5 kɛ bolo na k'u kana an k'an sigi ka kuma baden ko de don dugukolo sɔrɔ cogo dɔ ka ɲɛfɔ o ye u ma fɛn ta o kuma rɔ kanibala dugu kɔnɔtɔ k'i fara ɲɔgɔn kan k'u wele kalagɛ a ma ta ka taga k'u wele duguro a ma ta mairie ka y'u wele sibi u ma ta i mana b'an k'an sigi ka kuma ka bɛn fɛn kan i kuma kɛ ɲɔgɔn nalen yɛrɛ dɛ donc a y'i tɔɔrɔ k'u to a mɔgɔ si ka kuma lamɛn yɔrɔ dɔ i mana b'an k'an sigi ka kuma ka bɛn fɛn kan k'a sigilen le yɛrɛ n'u to a mɔgɔ lamɛn yɔrɔ dɔ o mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn faamu cogo di o de n'ale gɛlɛya n'o baara dɔn n'o tɛ ala t'a fɛ mairie yɛrɛ da ka don a rɔ jango sanfɛ mɔgɔ ma an fan baden an tun b'a fɛ ka ban baden bolo kɔnɔ dugukolo sengɛla mɔkɛ i ma cogo min na o ye n'a sɛnɛ k'a bila a ye fa i fana k'a sɛnɛ k'a bila taa ma bɔ sisi ma bɔ an tun b'a fɛ a ye fana k'aw sira kelen de fɛ mais u ma sɔn o de ma donc mɔgɔ b'a fɛ ka dugukolo lakanda k'a sɛnɛ ani min b'a fɛ k'a lakanda k'a feere est-ce que a tɛ se ɲɔgɔn ye la ko dugukolo ko kuma rɔ en 2012 de b'a fɔ ko goudron bɛna bɔ ka taa Sobra o de la dugukolo feere in de ladon a hakili la o de n'an fɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ an fa ne fa i ma gbɛndɛ an mɔkɛ ne mɔkɛ i ma gbɛndɛ u bɛɛ n'a sɛnɛ k'a bila ainsi de suite fo kana se bi ma mais nin b'a fɛ k'a feere nin b'a fɛ k'a lakana ka sɛnɛ k'a la e tɛ se ɲɔgɔn ye la dɛ o de n'a kɛlɛ bɔra tribunal bɛɛ kɛla an fɛ mais o bɛɛ u ta k'an to yen sɛbɛn n'a mana se même kɔrɔ salo o y'an ka denmisɛnnin tɛgɛ muru la saro foro kelen kɔnɔ ye mais k'an ka to sariya kɔ mankan ma bɔ u taara tribunal la a ye kalo 3 kalo 4 jate kɛ ka tila ka a libéré fo bi a kuma bɛ taa yɔrɔ si dɔn n'o tora ka continuer ko ta kɛ kɔnɔ b'a dimi mais bɛna taa furu dɔ b'a dimi dɛ n'an tor'o la ka dɔrɔn an bɛna fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn na kɛnɛ nin kan an ma segin ni min ye n'o tɛ an ma gwɛrɛ sɛnɛkɛ yɔrɔ ko dɛ dugukolo feerelen k'a fɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ an filɛ kɛnɛ min kan yan bi cɛkɔrɔba min tun bɛ yan Sɔrɔngajigi a ye san 100 ni san 15 le kɛ Kingdom na o wolole b'u an na yan wolole ko to sɛnɛ la a bange a sale en 1981 mois de décembre dugutigi bɛ sigila a nɔrɔ o sigilen a nɔrɔ le 2 février 82 n'o sambu fo bi yala n'u depuis bagamani ko waati o wolole ka bagamani tun bɛ lɔ o la a y'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ mɔgɔw bali sɛnɛ la sɔrɔ la o wolole bugura na yan ka o mɔgɔ yan fo kana se san 15 kɔrɔ ka fatu a fatura en 1981 o bɛɛ bɛ kɛlɛ kan to yan donc an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi ka dugu bɛɛ kanibala bɛɛ ka seere bɔ a la ka laadɛ kɛ k'u kana dugu kɔnɔ u ka taa laadɛ kɛ ka dugukolo ko kuma ka ɲɛfɔ a ye a sɔrɔlen mana kɛ ɲɛfɔ ka ɲɛfɔ an ka dɛ ka baara ɲɔgɔn fɛ mais ni kuma kɛ ɲɔgɔn ta fɛ ka i ka kuma lamɛn diyagoya bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de n'a se bi ma donc n'i b'a fɛ ka sanbaa lɔ ala ma n'i y'a lɔ sisi fɛ a ka ca rɔ a bɛ surunya la presse mɔgɔw wele ko filɛli ka ɲɛfɔli ye diɲɛ ka bɔ a kalama ni diɲɛ bɔra a kalama sini ma sini kan ni ko min na bɔrɔ mɔgɔ tɛna ka da lɔn na dɛ o de la sago so a ye wele ko filɛ nin kɔnkani dugu maaw y'a yira k'a fɔ ko olu n'u sigiɲɔgɔnw ko a ko gɛlɛyara kosɛbɛ san 7 olu ka foro bɛ ka tiɲɛ san 7 olu ye jaba minnu kɛ hectare 5 olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna maa dɔw olu yɛrɛ joginna ko senfɛ Tɛnɛmaga Keyita ale bɛ maaw fɛ maa minnu ye degun sɔrɔ ko in na an ka jɛ k'ale la Keyita ye ka bɔ Surankɔrɔ o n'o kɔngɔni buguda ye donc dugukolo kɛlɛ in kɔnɔ a daminɛ a mɛnna don dɔ la a san 7 ye ɲinɛ ye an bɛ ɲɔgɔn na famakiri caman kɛra don dɔ la a samiya fɛ ne taara ka taa n ka foro dan foro falenni kɔfɛ u nana ni binfagalanw ye ka n ka foro fiyɛ k'a bɛɛ faga mɔgɔw ye n wele ko n ka taa ko mɔgɔw bɛ ka n ka foro fiyɛ n'o ye Kiɲɛrɔkaw ye quoi k'u ye n ka foro fiyɛ ne nana ka n jɔ o y'a sɔrɔ u y'a bɛɛ fiyɛ k'a ban pewu n tun ye jama le bi k'a dan a bɛ hectare 5 bɔ o y'a bɛɛ fiyɛ k'a bɛɛ faga donc ne nana ka na n jɔ ne ko n ko a don ni n dɔgɔkɛ de taara ɲɔgɔn fɛ n ko aw ye nin kɛ nin cogo na k'u y'a kɛ k'a se b'u ye k'u b'a kɛ quoi ne ko n ko donc ne taara faamaw fɛ yen
n taara ka taa communication tigɛ ka na d'u ma donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen donc o janjo ma diya u la u nana k'u datugu donc a baara kɔni b'o cogo la k'a ta o ma fo sisan hali salon samiya tɛmɛlen an taara foro kɔnɔ u ni bisiw le bɛna an sɔrɔ yen donc ko n'an ko ko papier b'an bolo donc k'olu ka sira tɛ papier ko la u ka sira tɛ faama ko la olu se b'u ye u ka ca donc u b'an kɛlɛ n'an ma yɔrɔnin bila u b'an bɛɛ faga yan k'an ban donc an kɔni an tɛ se mɔgɔ faga la an tɛ se kɛlɛ la an jigi ye faamaw le ye donc k'aw wele ka na an kumakan bɛ se ka kɔrɔta cogo min ka faamaw sɔrɔ donc ni kumakan kɔni sera ka faamaw sɔrɔ n'u y'a mɛn u ka hinɛ an na k'an dɛmɛ u k'an dɛmɛ walasa an bɛ se ka bɔ gɛrɛntɛ nin kɔnɔ parce que n'a fɔra ko ko nana ka na se an ka muru ta ɲɔgɔn kama vraiment an tɛ muru t'a fɛ an tɛ marifa t'a fɛ donc olu bɛ marifaw ta ka na an kama an sirannen don quoi vraiment an sirannen don an jɔrɔlen don o kɔni o le ye cikan ye k'a lase aw ma donc faamaw k'an magɛn u k'an dɛmɛ cogo bɛɛ dɔ la an bɛ se ka bɔ fitinɛ nin kɔnɔ cogo min donc a kɛto b'o ka so la ala rasul maa minnu ye degun sɔrɔ i n'a fɔ Tɛnɛmagan Keyita y'a ta ɲɛfɔ cogo min n'o taara a yɛrɛ sɔrɔ Kiri Bunakun kan maa wɛrɛ bɛ yen o kɔni o y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni joginna joginni o nana cogo min na ani waleya in ye a yɛrɛ sɔrɔ cogo min Abu Keyita an ka ale fana lamɛn kɔnganikaw olu ka laada ɲɔgɔnye hɛnɛ kan ale fana nana ka na i dantigɛ dugutigi ye dugutigi ka se k'a lajɛ bi wulikajɔ min bɛ se ka kɛ lafiya bɛ se ka don cogo min na u n'u sigiɲɔgɔntigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Salamu alaikum jama. M'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɔgɔ Abu Keyita ka bɔ Kɔngani. Donc kɛnɛko min na degun min y'an sɔrɔ ne bɛ kuma o kan. Parce que u ye ne jogi bese la kɛnɛ nin kan. Fo k'an ta ka taa ni ye Sibi. Jeli min bɔra ne la fanga bonyara dɛ. Donc a kɛra cogo min na n bɛ ɲɛfɔli ko kan. Parce que kɛnɛ nin kan ye an ka musow bɛ sɛnɛ de kɛ yen dugukolo nin kan. Ne yɛrɛ fa muso yɛrɛ de ye dugukolo nin ma tigɛ a bolo la a ma ke bɛ a ma foyi kɛ a yɛrɛ fa bolo de ye foro nin ma tigɛ a bɛ san 8 bɔ foro nin kɔnɔ donc ne muso ye n wele depuis saro 5 mois ne muso ye n wele ko cɛ dɔ b'a ka foro la yan o bɛ ka fa n'a ba nani n ko cogo di k'a bɛ ka fa n'a ba nani an ka mɔgɔ dɔ bɛ n'a fɔ n ko k'a ta an ka taa ka taa yen lajɛ an taara sɔrɔ ani o mɔgɔ 2 birilen bɛ foro la ne muso yɛrɛ ka foro yɛrɛ la donc o birilen bɛ yen an bɛ se yɔrɔ min don an bɛ moto jɔ yɔrɔ min na a ka nɛgɛso jɔlen bɛ yirisiw na bese belebeleba nin b'a la a sinna ka giri dɔrɔn ka taa bese nin ta ka folo ka la ne kan donc ale dɔgɔkɛ ni ne ni min taara u ka don an ɲɔgɔn tɛ k'a bɛ ne faga sisan ne ko cɛ n k'a ma s'o ma n ko cɛ a tɛ dugukolo nin bila dugukolo nin y'anw ta de aw ta tɛ dugukolo nin ye dɛ dugukolo nin singalen don aw ma ne ka dugukolo de don wa papiye b'an bolo dugukolo fana la k'ale ko olu de ta ye dugukolo ye n k'i ta ye dugukolo ye i ta ye dugukolo n ye n tɛgɛ fa bɔgɔmugu la siɲɛ 3 k'a ka bɔgɔ nin dun a ma sɔn ka bɔgɔ nin donc n y'a to yen parce que dɔgɔkɛ nin o ye kumakan ɲuman fɔ n ye vraiment. Kɔngani dugutigi ko ale tɛ se ka na dugu kɔnɔ k'i sigi dugu kɔnɔ ka baro sigi kɛ dugu kɔnɔ min ye musolakaw ye ni kuma ma di olu ma fala ye o la sa min ye Fatumata Tarawele ye ani Kenya Keyita olu fana tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan kuma dir'u ma u fana ka u dantigɛ yaasa faamuyali bɛ se ka kɛ waleya min bɛ sen na nin waati in na. Fatumata Tarawele ka bɔ Farajɛla. Gɛlɛya min y'an ya dugu kɔnɔ n wale ko an y'a foro ma tigɛ kɛ 2 walen sɔrɔ foro kɔnɔ kelen nin ma donna ka n fa nani ka n ba nani ka n nani kosɛbɛ ko n'a ma bɛn ma ko n kan kɛ wuli n na n kɛ wuli o ye mɔgɔ 2 nale o ye selen yɔrɔ min dɔn bese a nɛgɛso la a sini ka bese bɔ ka n kɛ bolo tigɛ ani kɔ don ka a kɔ tigɛ telefɔni biri a n'a telefɔni tɛ tigɛ a na faama yira an dɛmɛ a ko la a ba di an ye samiya donda an tɛ ka lafiya i bolo. Ayiwa basi tɛ jama silamɛ a ye sakuma
Ayiwa baasi tɛ kuma caman ta ne fɛ ne tɔgɔ Kenja Keita ka bɔ Konkani. Ayiwa baasi tɛ ne le fodo kɔnɔ ka fodo baara san o san kiɲɛ dɔ k'a ne bɔ an de sɔrɔ n y'a fodo kɔnɔ. Naneni si tɛ yen ne ta naneni min ka min fɔ ma o n'o ma kun fana a yi le kɛ yi le fodo kɔnɔ ne le muso fodo kɔnɔ k'ale ka jaabi tigɛ min ka di a ye de ye a yi b'o kɛ na muru ye a yi bolo marifa ye a yi bolo saro na gurubu ɲini a yi fana kisin kodɔn ka a yi n'o lɔn ko na ye fodo kɔnɔ in kodɔn kisin ka katakatani ni moto yi ko yi tan kodɔn ko yi cun ne y'a lani ne yi kisin ko a bɛɛ la ɲɔgɔn la a ba yi ni jigi yɔrɔ min dɔn kodɔn kisin ka waa ko min ka sɔn tigɛ kodɔn k'o di ne ma a yi yɛrɛ n'a tigɛ n denkɛ kama sa kisin ko o bolo fununi fana dɛ k'a datugu kaso la ko a yi n'a lanin kɛ ko fana b'ale lanin kɛ lanin kan nanini jugu si tɛ ye n'a yi nanta min fɔ ma bon marifatigi o b'a marifa lɔn kɔkɔ dɔ k'a ladakun dɔ k'a ɲa bɛɛ ma a b'i bidin kɛrɛfɛ ma tigɛ i la n bɛ ko bɛɛ kɛ n takuma siɲa dɔ n da fa sɛmɛ yɛrɛ wele a lɔn k'a ɲafɔ fa sɛmɛ la o ko n kana foyi fɔ ko n ka ɲa baara kɛ n'a ma bali baara kɔni na n kana foyi kɛ ko n kana jaabi n fana tilenin o dɔ ten n fana ma fin fɔ ma gɛ fɔ a yi kɔni bada degun min lan kan a yi bɔ a lɔn dɔ i dɔ ne y'a fodo min de musokɔrɔba an b'i tɛgɛlɛ ko k'i bɔ fodo ko nin dɔ pewu ka sababu kɛ a yi ko sɛbɛ y'a i bolo wa wadi ye na i bolo ni wadi kɔni ne na i kun ne ye ka wadi di faama i ma a y'a sɛbɛ lɔda t'a la walayi an y'a wadi ba y'a sɛbɛ la bi o kɔni ye ba ne ye jɛn ayi an kana kɛlɛ kɛ mana mɛn n kana kɛlɛ fana kɛ o n kelen na i kelen n ka kuma dɛgɛ ayi ban faga ye n kan bila ye wajibi n ban ma kun n kɔni na n y'a sɛnɛ kɛ o kan degun min ye ne kan fodo ko dɔ bi saro ni ɲinan ala kelen pe la jate lɔ lɔn dɔ i baka da nunu ɲasiya ɲa ma dɛ ne bɔ a fodo dɛ mana bɔ i siyama sɔrɔ yen kelen pe n ba kudu kana so talima ayi ɲasiya ɲa ayi ko kai ban faga wa seye ye fana wa nanfolo ye kun fana bai ba dugukolo ni tigiya ta ka dugukolo ni feere an b'a a dugukolo ni wanlɛri ma ye a yi kin yɔrɔ i fana bolo min kɔni ne fɛ ko fɔ faama ye setan na ye da o di tan kun k'a di faama fana ma a yi k'i jija k'an dɛmɛ a yi kɔni ko a yi kɔni ka wadi di faama ma bon a ba di ye la fana ne na ɲin fɛn di faama ma an kɔni faama le kan ka yi nɛgɛn a yi ka hinɛ na Konganikaw ka dugukolo ko in ɲɛfɔliw senfɛ ale ni baara min sigira ni dugutigi yɛrɛ ye lamɛnli kɛ kosɛbɛ dugudenw fɛla la yaasa cogoya min na fɛɛrɛ bɛ se ka ɲini o bɛɛ kɛrɛfɛ kiiriko fana bɛ a la nka kiiriko in kɛrɛfɛ u yɛrɛ tun y'a lajɛ k'a fɔ u ka dugu kɔnɔna na laada la bulon dɔw bɛ yen o bulon ani u ka dugu k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ko in na cogo min dugutigi yɛrɛ denkɛ ale kun bilara o baaraw la bulonw faralen ɲɔgɔn kan u ka jɛ k'u sigiɲɔgɔnw wele u n'u ka kuma yaasa u bɛ se k'a lajɛ cogo min na u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an b'an ka kɛlɛbaw kɛ cogo min na laada la Musa Keyita an ka ale lamɛn o yɔrɔ o ko kan. Bisimila n ka foli b'aw ye aw nana a diyara an ye ne tɔgɔ Musa Keyita dugutigi den ne ne bɛ yan ne si bɛ bi san 55 ne bangera yan Konkani yan donc n'aw nana nin na an b'aw fo mais k'a fɔ aw ye gɛlɛya min bɛ yan a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn parce que ni nkalon ye tiɲɛ bi o de gɛlɛya yɔrɔ ye nkalon man ka tiɲɛ bi ne facɛ bɔra ka kuma sisan jikura k'a ye yɔrɔ faamu dugukolo sɔrɔla cogo di o yɔrɔ fɔra mais ne bɛ yan san 50 kɔ ne tɛ ninnu dɔn dɛ ni ne y'o f'a ye a bɛ se k'o faamu k'a fɔ ne tɛ ninnu dɔn a bɛ se k'o faamu san 50 kɔ ne mɔgɔ ye yan sigi kɛ an faw ye yan sigi kɛ o fana t'a mɔgɔ ye yan sigi kɛ ne mɔgɔ ye dɔ tɔgɔ ye muru ye o ye yan sigi kɛ o den bɛ yan n'o ye ninnu ye olu ye yan sigi kɛ o caman fatura mais u ye yɔrɔ sɔrɔ cogo di o de ye filɛ ka ɲɛfɔ aw ye mais nin yɔrɔ nin tellement que a janyana ne tɛ se ka kuma nin kan o
mais ne dun y'an si kɛ sɛnɛ la yɔrɔ in na administration yɛrɛ k'a lajɛ dɛ n'i nana dugukolo singa mɔgɔ bolo ka segin san 50 san 60 e ko k'e bɛ n'o minɛ o tigi la n'a bɛ bɛn n'a tɛ bɛn sariyatigiw bɛ yen dɛ depuis kɛlɛ in daminɛna an ma kɛlɛ k'an kunfɛ dɛ an ko nin ye kɛlɛ min ye sigiɲɔgɔnko de don an k'a ɲini diɲɛma jɔlen na an ye ci bila dafɛduguw ma u kana ko dɔ b'an fɛ yan mɔgɔ se k'i yɛrɛ lajɛya mɔgɔ wɛrɛ de bɛ mɔgɔ lajɛya dafɛduguw kana an ka nin barinya fɔ bulon kɔnɔ k'a ban pewu a kana kɛ famako ye anw tɛ famako dɔn mɔgɔ min tɛ famako dɔn n'o ye famako daminɛ a bɛ se ka don fili la o mais bulon kɔnɔ bulon tɛ fili dɛ san 100 ko min kɛra u b'a f'i ɲɛna a ɲɛ kan k'a jɛ nambara fili kelen tɛ don a la an ka baara in kɛra ten malheureusement an y'u wele dugu dɔ b'an kɛrɛfɛ ko kalagɛ an y'u wele u ma sɔn dugu dɔ b'an kɛrɛfɛ ko dogoro an y'u wele bolo na u ma sɔn dugu dɔ b'an kɛrɛfɛ ko jila fondo an y'u wele u ma sɔn dugu dɔ b'an kɛrɛfɛ ko kaga an y'u wele kaga bolo na u ma sɔn k'u ye wele gasɔrɔ bolo na u ma sɔn a mɔgɔ min nani kama hali n'i fa faga ye o t'o bɔ dɛ min ye nin lajɛba in kɛnɛ kan ye min ye kɔnganikaw ye u ma da u yɛrɛ ka dugu dɔrɔn mɔgɔw ma u ye wele bila dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma tiɲɛ don olu kɔni ka dugu san ladala sarakabɔ de kun n'o fala ye nka a ka kan siraba b'u ni dugu o dugu cɛ u n'o dugu o dugu ye sigi kɛ n'a ka ca ni san 100 sigi ye nin waati in kɔnɔna na u y'olu fana mɔgɔw wele kalajɛkaw olu y'u wasa don Burulayi Keyita la k'o bila ka na ko in yɛrɛ kɔrɔlen a nana cogo di danfarako kɛlɛ in tɔrɔla cogo di an ka jɛ an ka Burulayi Keyita lamɛn ka bɔ kalajɛkaw olu fɛ yen. Le Keyita ka bɔ Kalagɛ ne bɛ seereya dugu nin kan ni yɛrɛ kɛlɛ nin ye ne kamana guwa fɔlɔ kiyɔrɔ sigilen buguba le y'a foro dɔ n'o Kalagɛ kare o de n'a sigiyɔrɔ di u ma ni konkani dan de tora la fadani ye bon sisan a ye sigilen na minnu y'a dugukolo dɔ u bɛ ka bɛɛ kɛlɛ an dafɛ dugu nin bɛ ka bɛɛ kɛlɛ samafiriya o konganisa o ayiwa Kalagɛ o ninnu bɛ ka nin bɛɛ kɛlɛ a ye minnu mɔkɛ n'a dugukolo di a ma a ye k'i sigi o rɔ hali sini an de y'a cɛkɔrɔba dɔ o yɛrɛ tala sɛnɛla san o san mais o de bannen sisan o b'a sɛnɛ kɛ kiɲɛ dɔ sokɔ a y'a sara foro sɛnɛ ye mais komi n'a banna sɛnɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a sɛnɛ o kɔ yen ye Kalagɛ a ye sigilen Kalagɛ le y'a dugukolo rɔ n'a fɔra yɔrɔ ko ayiwa u yɛrɛ tɛ se mɔgɔ tɛ se ka bɛn dugukolo ko rɔ o ma ɲi dɛ an n'a ye wele siɲɛ joli komi ninnu b'a fɔ cogo min dɔ a ye n'an ka a badenya fɔ sigi bɛ kɛ wagati min na bɛɛ hinɛ bɛ ɲɔgɔn na fɛn tɛ se fɛn gbɛla yɔrɔ la ne ko a ye to badenya fɔli fɛ fo faama ko donc u ye seli yira an na bi se yira de dɛ n'o tɛ tɔɲama ko tɛ dɛ n ye se mɔgɔ la n k'o baara kɛ n'o tɛ tiɲɛ tɛ dɛ e n'o mɛn dɛ mais mɔgɔ kana se yira diɲɛ ko bɛɛ rɔ dɛ n'i ye se yira se ma ɲi dɛ mɔgɔ t'a fɛn de e k'i y'a se yira o la ko parce que i ka ca n'a de nafolo bi kun n'a de bon o baara ma ɲi dɛ n'o tɛ k'a fɔ ko ayiwa a yɛrɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ba ɲɔgɔn sama dugukolo nɔfɛ surtout konkani ninnu minnu y'a bɔra dan dɔ a ye ka u ni ɲɔgɔn kɛlɛ kɛ u nɔfɛ an to i t'a b'a kɛ cogo di o rɔ a ye sigilen de min t'a dɔn i b'a kɛ cogo di ne ko i bɛ wuli ka bɔ ya dugukolo kan o bɛ se ka kɛ ko badenya nin nɔ a dugu nin bɛɛ sigi ɲɔgɔn fɛ le fɔlɔ tala ɲa min ma ni mɔgɔ ma sɔrɔ i kɛrɛfɛ a b'i damu o badenya hinɛ n'an bɛɛ sigilen o kan kelen kan a ye n'an ka badenya fɔ a welele siɲɛ joli a ye n'an ka badenya fɔ n tɛ faama ko di hinɛ min nɔ to an kan sigi yan o hinɛ kelen an kɔnɔ bɔ yen dɛ mais n'u ko k'u tɛ hinɛ ko rɔ i tɛ foyi dɔn o ye nafolo ko de rɔ parce que i ye dugukolo feere ta yɔrɔ nin na turafarani ko ani konkani de y'a bɛnkan de o de a nana cogo min na a nalen
ko ka saraka de don saraka misi fɔlɔ mɔgɔw y'a ko bɛɛ ko ɲɛɲini ta de bon dantɛ ko ayiwa ni misiko saraka ni nale fɔ an ye a ye dugu fila ni mɔgɔ ni misiko saraka ni nale fɔ an ye kan ka misi kɛ saraka de an ye a fɔ ko ka misi kɛ saraka de misi wale san yɔrɔ min dɔn ko k'a gɛnɲan ka na wa ko ni misi dɛsɛra yɔrɔ min dɔn ko k'a faga ye fɔlɔ mɔgɔw y'a ko bɛɛ ko da bɛnni de ko ye misi sanni kɔfɛ ka na n'a kɛlen ka na se farali yɔrɔ dɔ misi y'i ban ye ayiwa ko wa ko k'a faga yen ko k'a tila a bɛɛ ka waati ta di an mɔkɛ n'a ɲafa ye ɲami ma o le ɲaalen de misi fagalen ye konkani ko an n'a ta de an fana ko an n'an ta de yen ne laɲini konkani da de yɔrɔ sigilen kalakɛ buguba ale y'a foro le rɔ kalakɛ buguba o de n'a sigiyɔrɔ da i ma hali sini ayi tura farani o le laɲini konkani dan de tura farani neni konkani dan o de bamanan kɔ tɛ dɛ neni konkani dan de tura farani kelen o le de ala sago i sago an kɔni na badenya ɲɛsin ayi ma ka bila i tɛ mɔgɔ badenya dɔn badenya dun na ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ne di ba badenya dɔn o bɛ se wa cogo di ne kɔni b'a kɔrɔfɔ mun fɔ o de ayiwa dugutigi a tiɲɛ na Fala ye n'i y'a ka laseli jateminɛ ani a ka kuma dicogo jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maakɔrɔ min don a bɛ ko jateminɛ a bɛ ko kɔrɔ dɔn kosɛbɛ o la dugu kelen bɛ yen o dugu fana kun welela ko ka na kɛnɛ kan n'o ye dɔgɔrɔ ye dɔgɔrɔkaw ka dugutigi ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka denkɛ n'o nana kɛnɛ kan o ko dugu 9 ye wulikajɔ min kɛ yaasa kɔnganikaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ nin ko in na cogo min kanibala dugu 9 o ko kɛra cogo min ye dɔgɔrɔkaw ka dugutigi denkɛ min tun bɛ kɛnɛ kan Segu Keyita an ka jɛ ka ale lamɛn o ko in kan ka bɛɛ dɔn kira mantonyɔrɔ an ka fara ni hɛrɛ de ala k'an fara ni hɛrɛ de ala k'an sahaba bɛɛ ka jisuma kɛ ko ni fura de ne tɔgɔ Segu Keyita ka bɔ Dogoro dugutigi den ye ne ye a yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ a ye ne bila ka na ko k'an ka na ko wele ser'u ma an ka na wele jaabi a y'a fɔ an ye cogo min a ko daga dɔ bɛ sigi maa ɲɛna mais daga dɔw bɛ sigi a tɛ sigi ɲɛna mais i b'a sɔrɔ a kɔnɔkini dunni bɛ sɔrɔ o la o bɛ i n'a fɔ nin fɔɲɔgɔnkɔ nali daminɛli o ma kɛ a ɲɛna nka ni a sera sereyali ma wajibinifin i bɛ wuli k'i jɔ o yɔrɔ la ko dugukolo tigiya la tuma min na ni kuma sera ma ale fana ye welebila kɛ u ma komi an dugu min bɛ sigi la an bɛ taa dugu 9 na maakɔrɔw bɛ yan u b'a dugu wele ko Kanibala o daminɛ ba fɛ in fɛ o ye Julafondu ka na Dogoro ka na an bɛ sigi la dugu min kun kan n'o ye Kongani ye ka tila ka na an bɛ sigi la dugu dɔ min kun kan nɔgɔn sigi la n'o ye Kiɲɛ dɔ ye ka taga Kalagɛ ka na Jelibani ka na Kaka Tabu Gɔnsɔlɔ ni dugu 9 de ye Badenbulon ye fɛn caman bɛ dilan nin kɔnɔ fɛnkurunin caman kalala kɔnɔ o kɔnɔna na tuma min na ni fɛnɲɔgɔnkɔ kɛra ale ye wele bila u ma o kana sigi ka kuma fɔ siɲɛ 3 ala barika ala ma bɛn yɔrɔ sɔrɔ o ma o ma sɔn kiɲɛrɔkaw ma sɔn ka na o lamɛn o la ko k'ale bɛ min kalama dugukolo ko la o ye ale ye yen dɔn ka sɔrɔ Kongani de b'a sɛnɛ a ye min dɔn an da ko n'an sera yan an k'o fɔ o ye nin ye o tuma yɔrɔ kɔnɔna a ko ale ye sereyali kɛ ni Kongani taya de ye ale bɛ min kalama a la o y'o de an bɛ hakɛ ɲini aw fɛ kuma janya don o yɔrɔ la an kɔni fana bɛ min da yan cɛkɔrɔba tɔgɔ la ka sɔrɔ hali n'a ma don an da an bɛ wele di faamaw ma ni bolo fununa bɛɛ da tigi de kɔrɔ se tɛ anw ye dabali tɛ anw ye wa jigi fana tɛ anw na ala kira kɔfɛ fo n'a kɛra faamaw ye ala ye jɔyɔrɔ dɔ de kalifa olu ma ni anw dama ɲagamina min na olu ka se ka an ɲɛnabɔ k'an bɛɛ bila an ka yɛrɛma hɔrɔnya la nin min filɛ ka don an fɛ nin tɛ anw danbe ye
waati yɛlɛmɛ kow don o tuma famaw ka wuli o k'a lajɛ n'a ma ɲa kiri yɛlɛla sanfɛ siɲɛ kelen kiri banna ka kiri segin tuguni ka na tiɲɛ na o yɔrɔ la an m'o segin kun ye nka olu de bɛ baara ɲɛdɔn an kɔni bɛ wele da u ye ka ɲini u fɛ u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ joli minnu bɔnna a joli bɔ ka dan olu ma n'u sera k'o kɛ anw ye an kɔni an b'u u barika da o la kosɛbɛ ala ka faamu ɲuman ma fili minnu bɛ kuma kɔnɔ aw ka hakɛ to o la. Moriba Keyita ka bɔ Guansola ale fana ye dantigɛli min kɛ kɛnɛ kan an ka jɛ ka o lamɛn. Voilà, ne ye Guansola dugutigi den ye ne tɔgɔ Moriba Keyita y'an bila ko an kana badon bulon kɔnɔ mankan min bɛ kɛyɔrɔ ni yan tɛ aw kelen bɛ yan ni Guansola tɛ fɛn fɛn mana kɛ yan na o ye komi a kɛli Guansola la an kɔni bɛ min ɲini a fɛ faama fɛ a kɛ tiɲɛ fɔ an Guansan ni ɲɔgɔn tɛ o ka fisa an Guansan an tɛ se ka kiti tigɛ an yɛrɛ ye n'a ma kɛli kiti tigɛla ye a kɛ tiɲɛ fɔ an ni ɲɔgɔn tɛ pour que sintana kana don an ni ɲɔgɔn tɛ nin bɛɛ furu ɲɔgɔn de ye furu ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn n'a yɔrɔ ko k'u bila ɲɔgɔn na an tɛ se k'an den minɛ ɲɔgɔn na dɛ a ma nɔgɔ dɛ hali ni y'i di muso minɛ i tɛ se k'o den minɛ dɛ wa kɔnɔna min fɔ an ye ko faama k'i ja ka tiɲɛ fɔ an ni ɲɔgɔn tɛ kuma min ye ne fɛ o kɔni nin di a ka kiri tigɛ an ni ɲɔgɔn tɛ ko in ma o kɔni ka d'an ye ni mɔgɔ ninnu bɛɛ sigi ɲɔgɔn de ye kuma min fɛ o ye Ko Keyita hali n'o y'a sɔrɔ kamalenkuntigi tɛ fala ye nka nin kɔnɔna na a ye timinandiya caman kɛ nin baara in na baara in ale y'a faamu kosɛbɛ waleya min bɛ sen na ale ye ko caman dɔn a la wa a ye jateminɛ caman kɛ a ye anw yɛrɛ dɛmɛ an ka baara kɛcogo ɲuman na yaasa min ye maaw bɛ na mun fɔ an ka se k'a faamu cogo min an bɛ jɛ k'a fana lamɛn a fana ye kɔnganinka ye duguden don min ye maa min don fana a fana la faamuya don kosɛbɛ kisa in ale kan. Ne tɔgɔ Moribo Keyita ka bɔ Kɔngani dugutigi mɔden ne an bɛ Sibi cercle mara de kɔnɔ Kulikoro region kɔnɔ donc bi sigi kun ye min ye ani an furuɲɔgɔn dugu ani an baden dugu ani an kanuɲɔgɔn dugu n'o ye Kɛɲɛrɔ ye an n'olu fɔlen bɛ ɲɔgɔn na dugukolo de kan dugutigi kumana mɔgɔ minnu ye degun sɔrɔ yɔrɔ in kosɔn olu kumana dugutigi conseiller kumala dugu minnu fana y'a seereya Kanibala dugu 9 Bɛnkɔ dugu 5 minnu y'a seereya ko an ta ye yɔrɔ ye o dugutigiw ka délégation bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan micro tɛnku n'olu dɔw la dɔw ma se ka yan sɔrɔ bi donc maintenant ne bɛ min fɔ ka fara olu ka kuma kan depuis ko in daminɛ a fɔr'u ye ka kɔrɔ de ko yiri kana turu yɔrɔ in na u y'a singa yiri tɛ turu a la ni damandingɛ bɔra a la u t'a sen so tɛ jɔ a kɔnɔ wa en même temps u b'u a kɛ u balo ɲini yɔrɔ dɔrɔn de mais tuma o tuma u tun bɛ woro kuraya de woro kura siri ka na hali bi singa k'a kuraya o laban u ye min kɛ indépendance waati u ma woro kura siri tuguni ka na singali kuraya ka b'o la ka na bila fɔ bi la a san 7 ye ɲinɛ an y'a ye a dugukɔnɔmɔgɔw u mɔkɛw sɔnna ka to an ka o bɛnkan kɔ mais a san 7 ye ɲinɛ an y'a ye o yiri turuli daminɛ an ka kaburudo kɔfɛ kɔrɔ yan kɔ kɔnɔ yan n'a bɛ f'o ma banbalenkɔ ka taa tɛmɛ dankɔrɔla lalen na min bɛ wele ko Torafarani ka taa fu ka yɔrɔ kɔnɔ ka commencer ka so jɔ a kɔnɔ hectare 80 k'o feere $24 ka $4 minɛ o la a tɔ ma minɛ an ko an tɛ se k'an sigi ka nin lajɛ o de la an ye réunion bolo da an ko yanni an ka taa n'a ye faama bolo na an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ dilanni kɛ cogoya min na ka kɔrɔ an ka o de ɲɛɲini fɔlɔ n'o ye furuɲɔgɔnya ni kanuɲɔgɔnya sinfoya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka taa o bolo na donc an bɛ Kanibala de kɔnɔ Bɛnkɔ dugu 5 kɔnɔ donc réunion wele sera o dugutigi bɛɛ lajɛlen ma u k'a da u ka guwatigiw tulo kan ani dugutigi conseillers ka ɲɔgɔn ye u fɛ yen ka délégation bɔ ka na o réunion fɔlɔ ka taa kɛ Kalagɛ
filanan ka n'o kɛ dogoro ka tila ka dɔ demande kaka ka dɔ kɛ gwansɔlɔ ka dɔ kɛ kɔngani yɛrɛ kɔnɔ réunion sigiyɔrɔma 7 Sibi mairie yɛrɛ fɛnɛ ka tila k'u wele ko an ka taa an ka baden fɔ règlement amiable amical fraternel mais u ma sɔn dɛ u ma nin réunion si jaabi k'olu ka ca u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ faamaw b'olu bolo nafolo b'u bolo ko al'olu ka sɛdennin kɔkuru o tɛ wuli ka na Manden kurubolo délégation dugutigiw ka délégation lamɛn nin faamuni an ko bɔ komi tigi bɛ anw na ni an yɛrɛ ka mara kongo kɔrɔ n'o dɛsɛra k'a dilan n'o ye Kanibala ni Bɛnkɔ duguturu ye an k'a lase faamaw ma donc o de la an taara papier ladon donc ka seereya papiyew labɛn dugutigiw k'o signé sɛbɛn ladonnen an ye kiiri kɛ siɲɛ caman an bɛ taa an présenter audience la ka sɛbɛnni kɛ ka verbaliw kɛ n'o ye dala ɲininkaliw ye ani sɛbɛnni mun fɛnɛ n'o ye kiiri yɛrɛ tagabolo ye donc maintenant fo kana se cour d'appel la an ye gɔrɔsi sɔrɔ dugutigiw ka seereya kɔfɛ ne yɛrɛ de bolo yaalala ni dugutigiw ka seereya papier an bɛ tu fɛ dugutigi b'a tigɛ nɔ kala guwatigi a tɔgɔ bɔla kɔnɔ dugutigi conseiller b'a tigɛ nɔ kala ka tila tuguni muso ɲɛmɔgɔ b'a tigɛ nɔ kala dugu olu alimamu b'u tigɛ nɔ kala ka tila muso ɲɛmɔgɔw fana b'u tigɛ nɔ kala document nin bɛɛ kilise bɛ n kun fɛn papier fɛn fɛn b'a la a bɛɛ kilise dɔ bɛ n kun yan a bɛɛ photocopie an taara kiiri min na o la cour d'appel la olu ye certificat de non pourvoi di ka tila ka gɔrɔsi di an ka dugutigi ma ko nin kiiri Mali kiiribulon bɛɛ ka fermeté kɛ nin kan sa ka banban kɛ nin kan ni sɛbɛn nin mana se yɔrɔ yɔrɔ sa k'a yira ko an ta don wa ni kiiri wɛrɛ tɛ kɛ nin sanfɛ tuguni mais an tor'o la mɔgɔ ninnu u tɛ sigi u t'a dabila donc u nana mun kɛ ka taa an wele cour suprême na tuguni donc o de senfɛ cour suprême ɲɛmɔgɔw fɛnɛ u ni Kulukoro ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ani cour d'appel ko ka IGM n'aw tɛ IGM de service ye a bɛ fɔ o ma Institut géographique du Mali ni o ye dugukolo danfara bɔli service ye a ɲɛmɔgɔyaso o bɛ Bamakɔ capitale kɔnɔ mais région ninnu a bolomafaraw bɛ sigi olu kɔnɔ o ka baara ɲɛsinnen de don ka dugu danfaraw bɔ communes cercles région k'olu danfara bɔ donc ka Mali quartier interne yɛrɛ bɔ quoi o mɔgɔ ninnu nalen u nana mun f'an ye o don heureusement ne fancini banna Faransi Jalani an nana ale sukonya la ne banana ka bɛn o ma donc o ni mɔgɔ ninnu nali bɛnna ne ko ne mana fɔ sini bɛ taa an ka bana bɛ juguya fo ne tor'o la yɛrɛ mɔgɔ ninnu nana ne sɔrɔ donc u nana u y'i dantigɛ dugutigi n'a ka conseil ye k'u nakun de u mana ka dugu danfara bɔ dɛ u nakun de an bɛ ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ min nɔfɛ k'olu mana u yɛrɛ ma gouverneur ye ordre de mission d'u ma Kulikoro donc maintenant k'u kana kɛnɛ kɔnɔ ka kɛnɛ dan dɔn problème bɛ yɔrɔ min na an bɛ ka bila ɲɔgɔn na yɔrɔ min nɔfɛ o ta bannen baarakɛla joli de b'a kɔnɔ dugu fila in na minnu ka foro b'a kɔnɔ o fana ta bannen so jumɛn de b'a kɔnɔ yiri jumɛn de b'a kɔnɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔla baara lahala bɛ cogo di ka mɔgɔw minnu ka ko in degun bɛ se mɔgɔ minnu ma k'olu recenser k'o liste kɛ donc ka dugu dɔ lamɛn k'olu ka rapport sɛbɛn k'anw lamɛn k'u b'an ka rapport sɛbɛn mais malheureusement an tilala ka n'a ye u ka contenu kɔnɔ ko u ma torafarani yɛrɛ ta tɔgɔ ma ni dugutigi bɔra k'o seereya sisan ko yen de an danfara ye k'o tariku bɔ u ko ko an danfara de ye Bamaninko in ye Bamaninko o bɛ tɛmɛ anw ka dugu cɛma de kaburu dɔw b'o kɛrɛfɛ de o bɛ tɛmɛ dugutigi yɛrɛ ka so kɔfɛ de bon ni gouvernement sera k'o ta k'o kɛ danfara ye nin dugu in gouvernement bɛ yɔrɔ jumɛn d'a ma a k'a dulon in ka foro sɛnɛ dugu in gouvernement bɛ se ka yɔrɔ jumɛn de ta k'a d'a ma jamana kɔnɔ an ka taa sigi an kɔfɛ kuru de filɛ nin ye yɔrɔ sɛnɛli man nɔgɔn sɛnɛkɛ yɔrɔ tɛ donc an tilala k'a ye UGM ɲɛmɔgɔ n'o ye Sadu Abidine Diallo ani n'a ka équipe technique d'expertise minnu ye jateminɛkɛlaw ye aw ka mission de ko kana ka kɛnɛ kɔnɔla rapport ta problème bɛ ka mɔgɔ minnu sɔrɔ k'o ta mais ko tribunal de bɛ kiiri tigɛ olu tɛ kiiri tigɛbaga ye mais olu ka rapport bɛ se tribunal la mais an tilala k'a ye dugu fila ka kuma kɔfɛ équipe d'expertise nin n'a ɲɛmɔgɔ ye
Sadou Abidine Diallo n'o ye agence de l'institut géographique du Mali de la région de Koulikoro an tilala k'a ye o yɛrɛ ka constat kɔnɔ ne yɛrɛ de y'a kalan kalannen don ne ye téléphone ta k'a cɛ wele n ko e bɛ k'a fɔ i ka constat kɔnɔ dugu fila ka kuma kɔfɛ ko bambanin ko y'an dan ye est ce que i b'a dɔn ko ne ye basa faga kɛ yɔrɔ in na n ye ba gɛn n ye saga gɛn n ye misi gɛn wa kɔ kelen o bɛ dugu saba naani bɛɛ de cɛ ci o dugu naani bɛɛ kinyɔrɔ kelen bɛ bolo ni tilebi cɛ ne nin bɛɛ tigɛ ka fara kinyɔrɔ kelen ko ni dugu tɔw bɛ dulon min n ko bɔn nin document in n'a ma lajɔ nin dugu ninnu n'u ye marifa ta ɲɔgɔn kama vous serez appelé comme coupable historique a ko ma ko ne bɛ ka kuma min fɔ ko est ce que ne bɛ ka sɛbɛn kalan n ko cɛ n terikɛ ne ye université fila de kɛ n bɛ k'i ka papier lajɛ a bɛ n sen kan yan de ɔ donc o fɛnɛ problème de tilala ka na kɔnɔ o de y'a kɛ bi an ye radio mɔgɔw wele donc maintenant k'an kumakan na s'u ma degun min b'an ka musow kan a n'an bangebagaw kan kɛnɛ nin kɔnɔ tuma bɛɛ u bɛ menacer à mort donc est ce que ni anw fana kɛra o ɲɔgɔnna ye gouvernement est ce que u tɛ impliqué affaire interne dɔ la an dun bɛɛ mago bɛ Mali kura basigi de la don da kelen fɛ la ninnu y'an furuɲɔgɔnw de an kanuɲɔgɔnw don u denw b'an fɛ yen u ka dugutigi dɔw tɛmɛna u y'an ka dugu denw furu u ka dugutigi conseil caman bɛ u musow bɛ bɔ an bara anw yɛrɛ fana taw b'o cogo kelen na o de la an tun y'a kɛ réunion amiable ye règlement amiable ye ka kɔn mais o ma ɲa kiri banna an ka papier b'an bolo an m'a fɔ kiɲɛrɔ ka wuli dɛ an m'a fɔ nin yɔrɔ tɛ kiɲɛrɔ fana la mais an ka dugu dan de ye Toru Afara ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ wasalamu alaikum wa rahmatullah nin bɛɛ lajɛlen lamɛnni ni ye kɔngani dugutigi ye tiɲɛ na Fala ye a ka misi n'o ye a ka sanyɛlɛma misi a kɛlen k'o faga an kɛlen ka daraka dun ka ni mɔgɔ bɛɛ lajɛlen lamɛn yanni an ka tilelafana dun a ko tiɲɛ na n'a tun ma mɔgɔw lamɛn a kun tɛna dugu kɔnɔ kuma dɔw dɔn degun min bɛ yen waleya minnu bɛ yen sɛgɛn minnu b'u kan ko nin na kɛ laada ye sa ale na nin kɛ waati o waati dugudenw u tɛna sanyɛlɛma in yɛrɛ kɔnɔ tuguni o ye Fala ye u bɛna to ka nin baro sigi yaasa degun minnu bɛ yen u ka se ka hakilila falen kɛ dugu yɛrɛ jɔrɔna minnu b'a la baara bolo minnu bɛ dugu yɛrɛ bolo Fala ye n ko hali mangoro bɔli fana ja o dancɛw de b'o la ye e tɛ se ka girin ka na don dɔrɔn ko nin y'aw ka dugu mangoro ye fo min b'aw ka dugu la i bɛ se k'o de tigɛ n'o ka di ye zaban bɛ ten fɛn caman bɛ ten nin bɛɛ lajɛlen an ye nin ɲɛdɔn dugutigi ka laseli senfɛ nka a yɛrɛ ye welewelemada kɛ sabula baara in min filɛ nin ye a bɛ kiiri la dancɛko kuma in a bɛ kiiri la kiiri ye kunfɔlɔ jaw la ka kun filanan jaw la a lakurakurali maa wɛrɛw ka laɲini fɛ o baaraw de ma kɔnɔnen don sisan yaasa min ye kɔnganikaw ye u k'u ta n'u bila dɔn dugutigi kɔni ko ɲinan olu bɛna sɛnɛ kɛ u ka yɔrɔ la olu ye sɛgɛn minnu kɛ olu tɛ se k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ u tɛ kɛlɛ fɛ u tɛ balaw fɛ nka an ka jɛ ka Mamadu Keyita a yɛrɛ lamɛn a ye kumakuncɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan ye. Caka dum dɛ wa y'an y'a dugu to an ye ne nin ko kan ne y'i den o ye den wolo la i fana den bɛ den wolo fana taa den bɛ den wolo dugukolo feerela ye jamana jugu de ye ne kɔni tɛ dugukolo feerela fɛ bɛ an ta fɛ sini an kolen ka ay kana sisan k'an bɔ ɲɔgɔn na parce que fɛn fɛn nale a si ma kan bɛrɛ ma fɔ an ye bon i ko kan ne kana sɛnɛ o san wolonwula le na an tɛ se ka sɛnɛ kɛ dugukolo kan an sigilen faama kumakan ma kɔnɔ na kumakan tɛ ka fɔ faama fɛ o le n'a to sisan i k'a fɔ ko a k'i hakili munumunu hakilitigi ɲuman minnu mana an dɛmɛ ala ka bonya kɔnɔ an ba dunbɛ o kan mɔgɔ min ka jugu an to fɛ dɛ an tɛ kɛlɛ fɛ bɛɛ an t'a fɛ sini mais ninnu ye kɛlɛ fɛ la i sigilen kɛlɛ kan k'ale ye mɔgɔ 5000 ye ko ne jo ye mɔgɔ 3000 ye ayi m'a lɔgɔn ko mɔgɔ 300 selen mɔgɔ 100 na an sigilen faama in ma kɔnɔ la ni a ye kuma dɛ i fɛ ko ma an y'o le fɛ an t'a fɛ kumakan jugu ka bɔ an da ka i nani mais nani si tɛ ne ma min fɔ an ye nana i b'o miiriya jugu tigi bi an sabu an yɛrɛ si y'a nin bloqué mais an tɛ sɔn o ma dɛ an sigilen faama in ma kɔnɔ na ni faama sera ka an bɔ ɲɔgɔn na hɛrɛ dɔ na ye o le fɛ an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ foyi fɛ an ye bonya le fɛ
ay ka bonya bala akuma min ka daye ayo fo fama ye kay kana bo nyogona nanye nyogon soro nin kanta aba ko fama ta nya jamna gande fama ya nya jamna kan fama nyuma gwansan siriya nyuma gwansan be mali kono an sigile o siriya nyuma gwansan le makono na ante kele makono na anta foi makono na men na gwarima ni tanate iba wili ka doni kede ala sago ay bunya kuma mbane fe ay bunya ala ka fanyana odi ni agato ba ka salam hori Ayiwa kuma ɲɛna an bɛ kɔn ka nin ka bɛɛ lajɛlen fo ka an wele an ka taa u ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ la kɔni y'a dɔn tiɲɛ na a fisayara kosɛbɛ an ye ko caman faamu dugu kɔnɔna na dugu baaraw bɛ kɛ cogo min dugutigiw u yɛrɛ cɛsirilen don cogo min bi jamana ɲɛmaaw ye danaya min d'u kan k'u jɔniyɔrɔ fini min kɛ k'o bɛɛ lajɛlen faamu dugutigi an b'a fo k'a keyita ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo minnu ye wulikajɔ kɛ sa sibi marabolo yɛrɛ kɔnɔna na an n'u ka se ka ɲɔgɔn ye k'u bɛɛ fo baara a kɛra maa min fɛ o ye ne yɛrɛ ye Falaye Keyita ani Keba Jalo ka taa fara Zumana Kulubali kan ni ale y'an ka sofɛrikɛ ye an b'a fɔ sa ko k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala n'a kira sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 jani sanfɛ kibaruya wɛrɛw na da aw ma Falaye Keyita ale de tun bɛ yan bi tilegan na ka se ka nin jɛmukan bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka ye cogo min Nuhun Singare an b'a fɔ grand frère k'an ka foli bɛ a ye a sɔgɔlen don an na bi tilegan in na maa minnu fana bɛ faransikaw fɛ yen ale ni ko Océanie Falaye maliyɛn bɛ taa koyi an tɔ tora sa an ka taa japaka de o an kɔni bɛ taa dɛ an b'u bɛɛ fo ko k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ